ange ayi ko la side ngoti ngo kanu baga di yaula dita arabo kan sabote bitan na ya fo ka dabla pew arabo kan islama kan isona wudu imaso arabo kan islama kan korona diginala hal nasoro karamo soro la bulu ya likama ka fo ko korona digina blo mingana ere nene yo fo yo sa o ala ta au jamati korona digina arabo kan wa digina blo mingana na fo ba be ya islama nyamo ko do ko korona digina blo mingana ece korona ndo yara koy ni kasru ye ka wuli wati ka nye dona de je islamu wa billahi ye mogo de je islamu ya nyenfe min de ka islamu ya kele kan ku da kafiriya kan ni ala to aha ecele ka ko ni ngadi ni ye ma be kara mogo dara wuli dara yere ecele ka fo mogo ye ka fo isako ke ni ngadi be ke take ale eddi mana fo ka be chrétien fe e ba fo ka do ala alaka ya fama ha alaka ya fama de silama on kon yeci la fe mana bo akoran ngulu ba akoro billahi antusaka wala mboli fengere kan clip la kono tanke silama o ma wuli ku jo ka kunu ka fo sunogola ani tunganga met jamana garalami nangu islama jamana dabi jamana ni gamme malila ko malien yoro gele te ko ba mako islamo aw ni ala ken tuma ngake yen sebele ni suwara la tan yen sebele ko malien billahi fi da qur'ana ka tigi aw ci ko wili bi to be sebe for hala shu o de ko me chere la akanga danima amanga danima wa akanga danima de aw deja kabla sel kando kanye fa awi al qur'an ba funga mogo be ni ko digire la qur'an kanu kama kira kanu kama taba kanu kama salama kanu kama nyaani ni fe akanu sababu ya ala ki ka jien kala ki kala harakla akanu sababu ya ala ki ka jien kala ki la e kala harakla kamite nu juguya ka u ka tasra ni juguya wire ba kunte kwa ukatasira njugu yali ko do andi shona ala ko kantala yi kamitew bonda dayele lendo minen do jinga na kono fema bo ay siga ko aka baran dabla shini amaw kantiri wallahi na baran dabla ma kantiri a che faraka musuko silama da jarod hotep deba fasa fasi sigida gale ambi kulu jama kulu fodin wati na amba ndige fa fo kan dige ba fo kan dige de nyugo fo ka fo ko awna balma keni aka dige de umbe ka dige de laba mankando kalambalu ka chide do ningo ko lemuru tigalembe akande ka fo ko ni yedde wode nyana maya kono mbalma ke mbalma muso lemuru tige minga ko abi fado ni bado de nona olu bi fado ni bado nona ango kisiga kisekelente mina ambulo ko amba mbona de nona anda mela ko minu nyuma fo ni nga nyuma ke ka jugumanto ka kudo ku tilen ka bara ka do ko maya nana de ko nga nyanda fa ko makile desi ko do mawsa doy jenga be sega do anyere ka bulu dani na de nga ko damala mi dani ka madani de ke ka do soya doy ngram ko amolu de nona wa ko nan sira yoro ko anga nganya saba ko ka kelendi samo ni nga kelendi dugumo ka kelendi jansa lo ni jansa taw ma flo flankera umma ke yoro ko ni taw ko bi kane kra mo soro chera ku ke ga mbala ko sago ningu kundo ta yoro ko kwa ku kanga chiuse bae ko ngo ku kana chiuse bae ulo finde do yini fe ga cham ko bamangela yini ta ko kelendo ulo finde ga soro
sewa se ko anga se soro hakili kan keme do ya keme anga labara anga sigi ko fili lo je tande ko do gara kamla duguma ya o makama ba tiye katu da safe an yɛrɛ ɲɛ b'u la sanfɛ o siga tan kelen kelenna sira ɲɛnamaya in kɔnɔ o k'a tɔ kɛra ko an k'a fɔ an da la ko an da kun ye dugumamaya ye wa k'anw de jɛra k'a fɔ ko an tɛ dɛ bamandenw kɔni ko kamɛti tɛ dɔwɛrɛ ye ko bamandenw don ko an jɛra de k'a fɔ ko an tɛ ko jamakulu de jɛra ka ban magana o tiɲɛ wa tunu wa bi ta ye anw ye kamɛti tɛ dɔwɛrɛ ye minnu jɛra ka ba delinan ko nafa n tara kɔni wuyangelikɛla wuyangelenw don ngo révolutionnaire révolté do nga lu révolté de ma kama de hawo wolu te kololo kelela min ba yere dama ni nyanje ayo nyana ba ni nyanje bana on ba nyedo ngo afu ina ku go nyana bo ni nyanje ko mbo nyedo ko mbe ami no fe ko kozi do kun o anta to te ka tui hawo kadaka ko angara mo ko amate anga kina ko amma anga duga masa jembe tigila ma ko amate ko anga kulu ko to ko amma anga nangara ba ko amma akoni yanje tele yara ku kana ta yini qur'ane kono linjina te jaburu te tawreta te ko sufi ibrahima kono na kote ko namurunu de ka qur'ane kono na kote ko te sura ya bala ko ngo ku kana anga na yini de kemeni tanduruna haya folo safe internet awa karamɔgɔ njiode do uma fɔ ko ala ko kuranɛ nana bɛɛ ma wa san 1000 ni kɔ koreɲɛw t'a kalama yɛrɛ ko a bɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ n'a cɛ siniwa min t'a kalama o de ka ca min b'a kalama ye n karamɔgɔ ma kalan koyi n ko n y'a ye ɲɛ na de n karamɔgɔ n ko n y'a de fɔ daba tunkara ye n ko daba n ko ne bɛ ka fɛn min fɔri ɲɛna a kana k'i kɔnɔ ko teriya dama don dɛ cikanw de don n bɛ fɛ u ka tɛmɛ ka se yɔrɔ dɔ la kuwa n ko daba n ko ne m'a kalan dɛ nka ne dan bɛ kelen kɔni na n ko ne sɔn bɛ kelen ma den bɛɛ bɛ fa dɔw nɔ na fa dɔw bɛ fa dɔ faw bɛ faw ni baw nɔ na n ka cɛ n ko siga tɛ min na ne bɛ sira dɔ wa n bɛ ka min fɔ ɲɛna a kana k'i kɔnɔ ko kunfɛtɔ kuma don dɛ n ko kunfɛtɔ kuma tɛ nin kɛra 2000 den jijira n ko ne karamɔgɔ ni ne juwa ni jijira nin kɛra 2000 den jɛ ka fɔ sanfɛ koyi ne daba kɛra teri ye su tan fara tile tan fara n ko a ma n ko karamɔgɔ n tɛna kelen f'i ɲɛna ne yɛrɛ bɔra dɔfɔ min kalama dɛ wa ne ka diɲɛnatigɛ bolila o dɔfɔ de kan ne ye min kɛ k'o ɲɛɲini n ko ni ne tun y'o kɛ ka nafolo ko ɲɛɲini ye ni n ka kalanbaliya n ko n tɛna n tɛgɛ da nafolo kun cɛ cɛmancɛ la diɲɛ bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna n ko karamɔgɔ kabini ne dara ne bɛ dɔfɔ in de nɔfɛ njini ne n'aw tun ma ɲɔgɔn ye n ko ni ne tun sara sa a tun bɛ kɛ n bolo sa kojugu ye koyi n ko ne faso ni bulonda tigilamaw tun ma ɲɔgɔn ye ɲɛnamaya in kɔnɔ ka jɛ ka kuma ka ɲɛnamaya kɛ kuma kelen kɔnɔ ka kuma ɲɔgɔn fɛ ne bamanan tun b'a fɔ n ko damu ma kɛ n'anw ye bamankɛ n bolo fila bɛ n ko ye i kulubali kelen ka baara don karamɔgɔ min fɛ kana fɛn de d'i ma i ta tɛ dɛ a sama mɔdenw ma so a dira ne mɔden ne jagoya mɛ ne fana k'a di maa ma karamɔgɔ a m'a kɛ fili min ye ne la fili tɛ dɛ a m'a kɛ nkalon min ye karamɔgɔ ne la nkalon tɛ dɛ nka karamɔgɔ ne fana ye n sigi ka miiri sa n ko nin y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ bila ka nin bɛɛ kɛ sɛbɛnni ye ka nin bila anw ye ale y'a kɛ ka bɛn mun kama nin ɲaci jumɛn b'an an ka ɲɛnamaya kɔnɔ n ko nafa jumɛn bɛ nin na nin bɛɛ kalannen kɔ fɛn min ka ca ni kuranɛ ye n ka cɛ n'i ma nin bɛɛ kalan ka nin don sigi fa tɛna don ɲɛnama na n karamɔgɔ yɔrɔ ka jan dɛ ka bɔ fo soni alibɛri ka bulon kɔnɔ kɔni turuba tarawele mɔdenw tɛ wa ka bɔ soni alibɛri ka bulon kɔnɔ n'i ye bulon kɔnɔmaw ɲininka olu bɛ sɔn ka yɔrɔnin f'i ye n'u b'a dɔ fɔ kalama ko conseil 14 min tun bɛ soni alibɛri nɔfɛ turuba tarawele mɔdenw don ale de taara an yɛlɛma yan fɛ ka cogoya wɛrɛ d'an na ko mɔsiw nka cɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi o ye malo de tɔgɔ ye mɔgɔ si kɔrɔbɔrɔ k'a dɔn kumaden yɛrɛ to a kɛ mɔgɔ si k'a yɛrɛ la n karamɔgɔ n y'a ɲɛɲini daminɛ yen nɔ ko ne a wulila a taara bɛɛ di tarawele ka so a taara se bɛɛ di ka mɔ denkɛ ma
awo ne tara beedi ka so segu kata beedi ka denke fe go ne nana ki do anga nyogondo ako e bora ka dugura kana ne ka soya i nana doro anga nyogondo go awo bable ne nana anga nyogondo kadaka ne ka moke aye kuma do sebe aya blanye ne ko ne ka yinini aya famu ka sija ka fo ko ne ka mogo ani kore ka duga koro abe kabila kilindo o ne ya me dai baba jalu fono ka mana kono aya fo ko e fono ka moke abora kore duga koro la o kama ne nana ka fo yina an fono ka mogo ani kore duga koro abe fami kile ne mana ika soko nana todu ne mana ika soko nana jimi ne ko ni nana ka ni de sarayla nyena tige akunta la ka ja ne fo bable ya aka so awo akera 2000 awo ne fo bable ya aka so ne bora ne tara gijo ko alma mi sen tara ni folikal nga faka terkedo kaka dewnye ka folikal ka fo aka fa ni ne ka fa kala na yorokali ani sidiya ya ble bagay dinge akala na yorokali aw ne ka fa fona tumbi yala ba fo ko abe ala ka togo do nyini ma do ala ji so hore ni katime allah subhanahu wa ta'ala ka aya ka demsenya ne ka dama kalma ko aya beke abi yala ba fo abi ala ka togo nyini aya ko ani gijo ko almami ko o yenyo ko so kala yoro ne tara segu ne fona tara foli ko gijo ko almami na ayo kala mo nji kulubali akera cugo mina nebe na ka nyefo e made te ko ba ya fo cugo mina nebe na ka nyefo e made kadaka ale ko dondola ale tumbi nyoro awo ale asigilen tumbi nyoro ale ya bo addu kono abitaka yala ale kono commerçant abita bi maraka muso abi kono bele ba min do tulolani ale bita sam murtani maroko abna fere abi fere doni fo samana yelema bitaka dugo kono nyoro dugu kono odo beba welo ba fo ama ko mochike awo dugu kono beba do abi yala moko ka soda la bi aka falini sanza abi aka minal fere abita bugu dala aywa don dola neni kekoro ba dode benen fle ani aka ding aywa anye foli bana kekoro ba ko ma ako dugu to ne ko ni dugu ba anako folodo awo ngo dugu ni atoko e nyoro ako nyoro koni ko ye noro de ayo ne ma delikane kuma qualité ne ko ama noro ani nyoro koni ne ka dunake ni te kuma ye ubi do nyoko na de noro o ye dine kuma de nyoro dugu tukodo ayo ne ko ebi tami ako abina dugu ni kono ngibi jigi joka so ko komi ne karamo do ne ta jigi alimami kaso ayo ne ko kuma ay kambe wula fe ne fono abitanga fere la ne tara fere la anye su saba ko fe anye nyogo ni misri la awo misri bele abi nyoro laji seko maro talido wa laji jondo aya jonyoro misri bele abe halbi nji misri ni ama boka joto ko korola nyoro be baado misri bani keleni to anye nyogo soro misri la anye foliki ne ko akara sigo di ne ka dunanke iko ijigi ne be yoro dora iya foko sherifu o dun ka dona nyoro ndugu kuno ambe bi nyogondo sura ka du saba de be ne ma do iye sherifu ya kuma fo muna ambe nyoro ke sherifu ya kala ayo ko kono akara tanji anyan sigi ankara tere ambi tabu wala dondo ne fle ka yini ga ne kwa mango ne ka terge ngo eka muso eni abi domanan kande fo okuma eka muso ni atika kamede wa obi akara tude ako kanko nite muso ne kamokodo fulado ni muso ibado ne ya soro chuko mina ne ko ay ne ka jatike ne ka dunanke ya soro chuko ako ne bora ne tara litanga saka yala ne tara barawli ibi barawli yorodo ne ko ne bi barawli do ne beledu kado ne yoroni abe yala fo beledu fo seku fogata anga jamana ka moci jugu ne ba be don kata ne bi barawli don ko to ne bi tamani fula beddo ako o barawli yeredo jugu be atoko kamba
ne ko ne kamba ka to men ganne ko na ma se kamba ko ne ka deni asoro la kamba ne tara moriala nga saka bana ayo wasulun ka ba ka kelela onana ko nga duwa uduma iye duwa uduma ne ko kala mo ko iye duwa ujimen dama ibi se ga duwa uni fo ina aye duwa uni fo ayo duwa amangelenji duwa amangele aye min fo adu duwa ko ne asebene be ambulo anga du kono me duwa ne ma nafa kise kilin yala anga du kono ikala na o ibi kala duwa uni na ima kala o ibi kala duwa uni na yi duwa nafantam bele bele anga cewroba du dese tita tulongela dugu kono titi ka terke nofe ite foyke na ye profana dundro ibini sigi jaaku ya bele ko be ka kala ne duwa uni na ne ko go cewroba ma ikoni yekle gano duwa abi mundla arabu ala atife e ka kuma ikakana fe iba fo do arabu kana ne do atife ka arabu kana donc nin ko fone abene to abene sembora ako ka ne sembora nga ne sembora kinera ne ka cewro anganga mo ko yake ibene semboni ngi ko bali duwa ufule ko latifu la hiya latifu sani allah bi azimu mulkullahi otajanidu suturallahi dakaltu fikana fillahi otasibatu birasulillahi karama ko duwa be fle duwa wa fora kinye kele ndoro ne ya ta ne ko ne ka chorba ma ibe ne to mitanga tulungala ni ko ne aduna ne ko ngulula nga ne be fega min famu duwa woni ibe sega akoro fone ma bama nan kana wa ako aleta akoro ne eta akoro ibina amla kanga tuma kinye ka sigika kala eta akoro tuma dola yere ba soro ibe ki yere ne yere eta do ako ne ko ni akara mogo jugu ye kaddo ale kaddo ko no ko ne ka wuli ka bo ale koro ko mogo jugu tenne ka fa e ma fo e ma ka fo go nin ko nuno abe bo sanse kada ati bo dugu maka yele sanse jugo side awo karamo do ko ni anyaki kada ko kada ka cekoroba ayini fone ma men ne nana faamo ka fo ko cekoroba ka fere de kabo cekoroba amake mogo kala ni amake mori cekoroba abi femi sebe ayere tise ga kala yere ne ba do ne re kala ne do ko so ka teme cekoroba ka onga cekoroba ne yayi atura dugu kono abi ka kodo dilan ne yayi nambara doni aba senkoro kadaka cekoroba ama sansoro dugu kono doro cekoroba ne yayi ale ani tubabu commandant o kera peri bele awo ani aka denkeni babulu denkeni koni demiseni ndo ba fama ko sekine hamawulula ne ko ama ne ka karamogo iga deni ka togoni akadi denga ita akoro fama ko ay ni ka koro arabu kando arabu ala ka kuma ka chudo to ayo ko karamogo kuma barka mawbe e danga e ka kalama se oluma e yere abe femi sebe itise ka kalan kanya e beni kuma ba munu fo e yolu kalan qur'ane yoro jumena ayo akoni ne yaye ama kalanga abi chama nambara yoro do fo anana sisa kana do tijani yakon ne ko tijani yakon ne reka tarkiya do ne faabode ke ne moke funat mbode ke tarkiya min bambulo tijani yato awo ko tarkiya min do akany ga Seku Umaru Tijani aye arabu kono na gani kuma dode kuma ni bi saka cew kono na ga kibi kuma na gan kuma de ta qur'ane ko Seku Umaru Tijani ako wurudu mi flabul kirar ya dama bolo ane bolo kira ya dama bolo ane bolo o aw fule dugu min kono mogo nunu silame akacha jama kulu ni nima cheki fulai ika tele mara ika karamogo ya madafa nego karamogo ibi jama kulu cheki fulai ni ako dugu ni silame do ukala nendo kutubu dia kurane do mbaga bia nga ubi juma sili joko fula ate kurane kono kurane mafo ate kurane yorosi nego karamogo e ma kurane kala e bi adon chugo de ako ate kurane kono
ni ma dala ibi moro don tafe te kurane ko ayo ni ko ne kuma akara mbolo kabako do amma deli kame an woni lambi ni ngali kambe ko nyini amma na gere maraka mori koroba mina kan yini ngane kuma na ba fo yeni kuma iya bomi o kuma kurane kuma to ayi abi yini ngade fiye kuma ni boyoro mina maraka ka tego ko jugo maraka chekoro ba chama mbora kala maka fo ko ayo mori te kura min jigile me dugu kono hagilina do bala ka sin dugu ma anta don maraka abe somi yoronin kele aleni bamanano be karateri bugu dala bamanano nunu ni maraka be kele la dugu kulu kola wati o wati soti tay sigira de ki genga boy o ani olu karateri atara gajo dugu kofe ubi eriyon ke juma eriyoni ati damine foni mogo tara juma la kumamna ni mogo bora juma la kubuta yini nga ko aka manganka cha mogo bisili amana jama kunye yen kadro aba fo la ilaha illallah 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 ay sira ga miga fo jugo mena la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah bega fo miga fo jugo mena ngwa bega vote o do ya so gwatiki keme ani mugwana woro sigile me ka lamini gwa koro awo bamando na kono ngo gwatiki keme ni mugwan sigi me ga ngi ngo koro neni nga koloshi te to ne baba ngone tirige ko de ngo kokura bale bulo dungo do ngane dimara ko bi yona muna tuko abe kure aba ko la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah men jime mi vi ndiga fi ngi ga dala de netirge la donné bet ño yodo maraga sira na nye ko mi ma da ko ala to do njingi ma tiye bi wa ya ga galigo ko fo ga ke ala ta de ngo ku fa ko ga ke ala ta e wa biya ga kila ko mali kono ko ga ke ala ta e wa an fa ira ko ga ke ala ta e go an ko ga be min no fa anto chido akura de ngo yo ga dubure ko ga ke ala ta e ango ko yini ngade o kambe ala tajne ma de ga bogi tanya fo bani bisa ga ga ni no ya ala tay bode ga fo fo de ngana lola o inji do sisa ne ko nga tirike ma tirike ika ko abika caya dugun kono de iku yi ka muso yere soro tugo mena iya alla kala ne ma ako abene nyagami o ne ma min fam e ka muso iya soro inana ya nga muso ni itara bo aka dugu kono wa iko ay muso ni iya taka bo aka yoro la fo wasulo fo ya imata aka dugu kono imata aka mogo yini ka do fo u ya mine kana di madro ya mine itemena nayi ayo e ko ni ka ko ni yebala cugo mena ne ka karam ne ka dunanke ni yebala e karapili do de akona ma karapili mumba mananka do go anya anfe amba fo anga yoro amba fo karapili al fo demseni ma al fo mogo ko bama e ka ko karapili ko do okuma muso ni ko na kari ka muso e sa e dem so aya pasite abena o nga muso ni iti ka deum blow ka taw ka bena fonondo ako ay kadaka ale ya yini wasulunka dine masi wasulunka ale bi fuka seni baraka dinye mara na ye ayere ka hakila o do aba fo ko ka dinye mara ne ko ka dinye mara ngone ka dinange e ko ne kuma bafo akadima ko to ka sen komi ye mara ka nyaga mi ki ka misiri ni joti sa to ko zawiya ibi ka dugu mo torombe ba fo juma seli ati daga te qur'ane kono mo ko ka qur'ane kala ikone iba soro tinye di bolo ne te qur'ane donc asuma nga ko chama be bolo e ka muso ko ya nya fone manya ba jalo ya soro chugo nin ko kone amaje o e ka denge inana iya nambara ya adla ka donere kana ja neki manebi feka muso nyini dugu kono itara ka chekoroba ka de muso ka de masike neye ya chekoroba maraka ka jondo maraka ba foku ka jondo de muso adira na ko fe nenana ye anye mogo kemeni mugane woro mi recruter ka ke ne de bolo ya bese be papier mogo kemeni mugane woro ne de bolo ya bese be papier la ado andi ika jati gikeka soda la amsigili ya defo ne de asade iko nunu ika tonde iko ne rekanga to fraka ne ko ne ga jati gike ne tisigile ni ndugu ni kono yakwe
ne abina ya abi siɲɛ 4 fo siɲɛ 5 bɔ ne bɛ bɔ n ka yɔrɔ la ka ne segi ka taa n ka yɔrɔ la san 3 dɔn ne bɛ jago de la ne tɛna sigi yan e ko e ka ciden don dɔ la a bɛ se yɔrɔ caman a bɛna se ne ka so e bɛ ka fɛn min dilan a ka bon ni Seku Umaru Tijani ye a ka bon ni tarikiya bɛɛ lajɛlen ye tarikiya ni a bɛ ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ awɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ne ko no problème t'a la tarikiya ni y'a dilan n'a ɲana n'an taara an ka dugu la n fana b'a fɔ an ka dugu mɔgɔ ma o ka ɲi ka da ka Seku Umaru Tijani a ka jaga caman a bɛ taa Maroko an y'a faamu k'a fɔ ko a bɛ sɔrɔ ka de bɛna dɔrɔn ne ye kira ka mɔden don ne bɔra kira la an b'an ka sanu n'an ka jaga cɛ k'a d'a ma caman yɛrɛ bɛ bandi don a bɛ segin ka taa dɔrɔn Moritani a bɛ taa kɔrɔbɔrɔ ka butigi ɲɔgɔn na yɛlɛ sura ka denmisɛnnin a bɛna yaala fo Barawuli a bɛ yaala a bɛ taa fo Nara a bɛ taa fo Sɛkisiri Bagayi Kunta ka mɔgɔw fɛ ko ale kira ka bɔ na don u bɛ denmisɛn digi u bɛ sanu ni wari cɛ k'a d'a ma a bɛ taa kɛ commerce o tuma ni e kɔni taa ni sira ka ɲɛ a bɛ kɛ faso kɔnɔ a ka ɲɛ ayi an y'a ye i ye muso d'a ma an bɔra i kɔrɔ an taara yɔrɔ wɛrɛ an y'a ye k'i ka saya sera an taara i ka so ma yɛlɛmana an ye duwawu kɛ duwawu banna i ka denkɛ a ye n ka bolo minɛ a ko ni ye ne ka faatu wa ni ne b'a kɛ mugadamu mɔgɔw ko den an yɛlɛla an ye baro kɛ ne y'a ka tɛgɛ minɛ ne bɔra ne taara n ka dugu la komi i ye muso min di ne ma ne b'a ko ɲɛdɔn ne fana ko n ka denw ma u kana taa muso ni ka bɛɛ nana komi e yɛrɛ fana i banna i ka den ka taa i ka bɛɛ nana wasolo ne fana banna n ka den ka taa ka bɛɛ nana maraka ka sɔrɔ u kana taa wele ko jɔn don ne tɛ jɔn ye tɛ jɔn ya si don an ka yɔrɔ la jɔn ya tɛ yen karamɔgɔ e ka den kɛ nin i salen dɛ i ka den kɛ nin de filɛ ka wuli ko ale bɛ tubabu kɛ kɛlɛ an m'a faamu e terikɛ don tubabu kɛ i terikɛ don e n'i ka den kɛ a bɛ taa lapin dun tubabu kɛ ka so a bɛ taa logo dun a bɛ taa communautaire dun tubabu kɛ kɔni duman ka d'a ye duman ka di e fana ye a bɛ taa a bɛ duman dun a bɛ nɔnɔ min e sara i ka den wulila ko a bɛ tubabu kɛlɛ o kɛlɛ laban nana o nana di i ka den nin minɛ ka taa n'a ye a bɛ minɛ don min na ne tɛ yen dɛ nka jama nana ka min fɔ ne ma o ko yɛrɛ tun nɔgɔyara koyi nka girigira de ye ko nin bɛɛ ɲagami to o girigira a y'a ɲagami nka sisan e tɛ girigira tɔgɔ fɔ e fana i tɛ sɔn ka hali i ka mɔkɛ tɔgɔ fɔ i bɛ taa i ka fa la dɔrɔn i bɛ tɛmɛ i bɛ taa Maroko i bɛ taa Iran i bɛ taa Saudiya i bɛ taa Ayisa ka bulon kɔnɔ i bɛ taa Fatumata ka ɲɔsi wugu kɛrɛfɛ i bɛ taa Fuseni ka kantigɛ muru ta k'a lajɛ i bɛ taa Alasani ka kunba tigɛ muru ta k'a lajɛ muru min kɛra ka i ka mɔkɛ Badara Ali sɔgɔ i bɛ taa muru nin ɲini i bɛ n'a kɔrɔta Mali kɔnɔ i b'a di wahabiya denmisɛnnin ma u k'a kɔrɔta Mali kɔnɔ e de ye nin bɛɛ kɛ an b'a dɔn e de y'a bɛɛ kɛ wahabiya denmisɛnnin ka jama Mali kɔnɔ a bɛ kuma e ka baara kɛ wahabiya denmisɛnnin a bɛ fanga sɔrɔ don min na wahabiya denmisɛnnin an y'a ye a jiginna Bamako Baba Sise ka misiri la an y'a ye ani a ka fila kunsigi baa ni a tɛ bamanankan yɛrɛ an y'a ye n'i y'a ye a ye kuma da sɔrɔ Mali la a kumana yɔrɔ o yɔrɔ a b'a fɔ ko Serifu Sarafa e ko Serifu Sarafa kɔni e malo ka dɔgɔ an ka fa don i bɛ an ka fa tɔgɔ fɔ mun na k'a taara mɔgɔ la nkolo yanni i ka girigiri k'an ka fa i ka jatigi kɛ Baba Sise don Bamako Bajalana i t'a tɔgɔ fɔ an ka fa an yɛrɛ nana jateminɛ sisan e kɔni n'an ko k'an bɛ silamɛya lɔjɛ ni e de ye mɔgɔ caman kan ka ba silamɛya ma o tɛ bamananya kuma ye o tɛ diinɛ wɛrɛ kuma ye o ye an yɛrɛ ka du kɔnɔ kuma de ye ne bɛ ka kuma min kan e b'a dɔn pɛrɛ k'a fɔ k'o ye an ka du kɔnɔ kuma don ka d'a kan ni mɔgɔ ko k'a bɛ silamɛya lɔjɛ ni e ye maliyɛn a ye e bonya kosɛbɛ a y'i bonya k'i karama k'i fa bonya k'a karama hali n'i ma sɔn k'i ka mɔkɛ fɔ anw yɛrɛ min fana b'i ka mɔkɛ dɔn an y'a bonya k'a karama an bɛɛ ye jamana kelen den don nka ne ka fa an nana jateminɛ e ma balimaya yɔrɔ jan bɔ i tun kana dɔwɛrɛ bɔ i ka mɔkɛ i fa a ka bɛn na wasolo don e ka mugadamu kelen a tɛ wasolo i m'a ye wasolo mɔgɔ b'a bɛɛ ka hakɛ to ne ma awɔ ne taara jɔ Faraba Laji ka kaburu ka Faraba Laji kaburu ne taara jɔ a ka Faraba awɔ Gwanan Faraba ne taara ne y'a ɲini k'a ye ne ka fa i ka den kɛ baarakɛla dɔ de fugari tɛ
ne ye misi again sena ka bo jegenina farabana musa fa ka dugu kerefe ka taa fo Muawiya ne aya mine jegenina ka taa jo fo Salmu bilen ka bugudala Sangare ka moke awo Salmu bilen ne taara jo fa ka dugudala Madina jasara kana jasara yanfe cekoro baga yogo ka dugu wasula bana kajigi ka taa na yesa fo jikoroni awo kalana manjana karamogo fo zire kore ka mine sa fo kumba siribe ka dugura fo bolonso malika frontiere kodo atogo bolonso iye bolonso tige doro ibi do sokoro ibora sokoro ibina miniya awo miniya ka dugu kaburu do afle dugu kinimbolo fe awo anga misi ambe si kaburu do ra mangoro tuba kere ambe boye amita wojine wasolo ka capital fulana awo ambe misi deme fo morofia karamo ko tile biduru ani nani ante ko ika denge ay barakela o ne ay wasolo yala ka ba ni yaye wasolo ka demiseni gona ani gwanya ka kusha ani basiribe jalon fula o bina sigi bi wahabiya ko abe kuma malikora imado karamo ko ke e nyana akra malo yayi ika bena ka mogo nunu amalo ka doko kujukude wasolo more nunu ko malo ka doko wasolo nga abisonga kuma anyana ko abe silama yafo ne bamana ay wasolo bela jele yala wasolo be misiri teni no minjole ndi sanke ne sababu ati ika bena be misiri te minjole ndi sanke ne sababu wasolo kufa ku ni chemba do kwa ka dugu fo yana ko ne wasolo nyala gona ne gwanya ka kuchane basiri be ka jalo fla yala ko ati wasolo ngati jo kwa bisilama yafo ne bamana na dugu kule nsafe ibo fo daji na Qur'ana tede o kunu iti siri ni yafo bi dafa ibo fo ni daji ne nya yala de ka ba peu ngone bi do fo ende no bamange kalamo abunya be barola ko dege fa ba bunya be barola dege ba bunya be barola kigando be kanga dola saro do fodo awo aloja nya ko ren karamo ngi ka aloja nya ko tomato mona sorola luna sama modo ma karamo woni tomato ma sorola ni ndedda si bolo ko la ka saba denena de ame doni sen fo mako be nyane ninde bi ame wahabiya o de nofe ngo bi ngame wahabiya o de nofe siga tara de iya fo tugo mino olu be bilika mbole de la obutu do do ere ngo bu chundo do ngauta do kono chuna ko bina banade wa on diso ga banawe ama ko kan kan be fengele ma kan kan de nyoko ma konde kololo kele lawa wahabiya te dore kololo de ko bolo nya kele ndo olu be suma mbolo bela bele nyana jikulu wali alimame siribe ni malo ya bale la let manga kameti to fa dara de ngwale yi resoro de ba faza vazi kelen kayan no sigida gale kaya karamo ya kori akira bela jele yana karamo muro haidara kori ko kele amani sigila jewo ngode tinye kametu chelaye atunganga kuma ide kaka ala deme nat miseka minga ka ala ya tumbake de ba faza vazi kaya de kwa masi wa kona bulla karamo muro ko bulite dange ko amba gen kona ma soro bamako amba nyini nama ya ka minibaru safe nama ye minibaru kofe na ya siro nyini ka ka dema nyini kona ma ye ko amba yoro do wasulun kono te kona dona wo la ko mita sama ka bo kana dafa de ngena ka ira maliona ko wasulun go au ka damine ka bo akura au ta do rete guri an fa no do ni ya haidara ye joro soro fe an fa de tigera be na kaula wa ye min fo ayena ka ba fura da made o kele do awo akoko ate dine de do ko dine ta fe ko kamale ma ka bale ma yasra bo ima ka mugada mo ye fo segu ima mugada mo ye fo buage wa ngima ye wa duguro ye fo abijan wa eta ka mugada mo yoro do wa ke bakeli ni ko tuma bolo mugada mo na nga ke min bi kontera ndi ka ye wolo fina no mbe do fo ngala ma den kram ko ala tungara gouvernement de o duru kun tigara bolo wa biyo ga muru nya kele nga karamo ay ka min ne gi sigino ye hagili to no de o babulo tila totala jona nga tsoro ngwa bisoro arme kote wa amba minala kele te wote
fani denw cɛ dɔ a bɛ fɔ cogo dara a bɛ sɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ kɛlɛ ma bɔra a y'u da o kɔrɔ ngo a y'u fara ɲɔgɔn kan kabila ni kabila du ni du a fa ni anw mɔkɛ jɛra a bɛnbakɛ n'anw terikɛ jɛra sira dɔ bɛ anw n'aw cɛ ka cɛ 10 inscrite Mali dugukolo kan k'u ka Baba Moro minɛ olu ko k'u tɛgɛ tɛ se ka d'a kan ko Baba Moro ka doni ka girin olu ma ko nka ko cɛ dɔ b'u cɛra k'u dan b'o la kosɛbɛ ko nka k'olu bɛ siran k'a fɔ a ye n'a ma n'u janfa dɛ ko wasolon ka don o don de i ye wasolonkaw bɛnna sira bɔ i ko wasolon y'i bɛnna de i ni maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ i ko ni wasolonka don ko wasolonkaw ye bɛnnakaw de ni mago bɛ maaw la balima sirajan in ka di ye dɛ i ni la mobili ta o don i ni cɛ min taara o don tamaninka tɛ a ma jɛ ka taa cɛmɔgɔ fɛ o don i mago sera a ma kun minɛ i taara a ɲini a m'i janfa koyi i taara ni baga sira a ko k'a bɛɛ dɔn wa min b'i bolo k'a b'o fana dɔn n karamɔgɔ a m'i janfa dɛ a y'a mɔdenkɛ kuwa ni n k'a sɛbɛ kuwa ni n k'a kɛ gejegejegeje a y'a bila min na a taara kɛ a taara i bolo da Baba Moro ka Kulukɔrɔ ni Bamakɔ cɛ a ko an ka ɲɛma k'i bɔra la cɛnin yɛrɛ ka ko labanna cogo di maliden bɛɛ b'o dɔn cɛkɔrɔba ko n ko labanna cogo di o sabaranda labanna ka sa kɔgɔ cɛra yen nɔ n fa n ko sabaranda sara kwa cɛra yen nɔ manu dɔw de mana bila jɛ a sɛbɛnni tɛ n karamɔgɔ san 23 in kɔnɔ i ye baara min da faso kan e b'a dɔn ko anw b'a dɔn wa anw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko e b'a dɔn ko anw b'a dɔn san 23 in kɔnɔ i ye baara min da faso in kan an b'a dɔn karamɔgɔ dogolen tɛ maliden na i ye faso in bisi k'a tulu bɔ ka nɔnɔ bɔ k'a k'i sago ye ka tila k'i sigi ka yɛlɛ na k'i n'a ye ɲanan don en 76 i n'i bɔkolo cɛ ye ɲanan don i b'o fɔ maliden minnu ɲɛna anw ko tɛ e n'i bɔkolo cɛ 76 ɲɔbilen kun e ka du ye ɲanan don Mali la karamɔgɔ a kana yɛlɛ na sa anw bɛ ɲanan don n'o yɔrɔ dɔ faso in kɔnɔ a kɛra k'anw to Bɛlɛdugu anw y'an yɔrɔ diɲɛ la nka n bɛ yɔrɔ f'i ɲɛna an bɛ Bɛlɛdugu bi an taara ye de ko jɔnya kuma tɛ fɔ ye o de y'an se ye wa an sigilen bɛ yen karamɔgɔ i ma ɲanan don du tun tɛ e ka du ye o don anw b'o dɔn 76 84 n'i ma ɲanan dun du tun tɛ e ka du ye o don i ma ɲanan dun kana ɲanan dun k'o fɔ mɔgɔ ye o y'i kɛtɔ ye ka denmisɛnninw hakili minɛ k'a don i kaman kɔrɔ awɔ i ma ɲanan dun an fa e bɛ min nɔfɛ e b'a dɔn ko anw b'a dɔn anw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko e b'a dɔn ko anw b'a dɔn fa kana sigara dɛ wa bɛɛ tɛ sa olu t'i dɔn olu b'i ka baara de la i m'u taalen kasi munema na wa i m'u taalen kule wa i m'u jɔlen ka kasi u ɲɛji la ala ko tɛ koyi u b'u jɔyɔrɔ min nɔfɛ o ko tɛ wa e de b'u jɔyɔrɔ dɔn i m'a ye u ma sɔn k'i tɔgɔ fɔ sen na ne ko n ko hali n'u m'i tɔgɔ fɔ anw b'i dɔn u ka n'i tɔgɔ yɛrɛ fɔ anw b'i dɔn fa u m'i tɔgɔ fɔ e de y'u bila a la n k'u m'i tɔgɔ fɔ i tɛ cɛnin bɔ k'a di malidenw ma ba i ka tulonkɛ dabila cɛnin ko tɛ koyi n ko i tɛ cɛnin bɔ i k'o di malidenw ma ni cɛnin ko k'a ye baara kɛ ni anw tɔgɔ ye k'o diyara anw ye o bɛnna anw ma ni maa min ye ko kɛ ni anw tɔgɔ ye wolofinya tɔgɔ ye bɛnbaw tɔgɔ ye faso ni bulonda tɔgɔ ye ko an b'i fo k'i bolo kɔrɔta nka a y'i sen dali min kɛ a ka danaya fɛ kan ko an b'o kɔn ko ka d'a kan ko anw ko an bɛnbaw ko de k'i bɛɛ ko maa wɛrɛ bɛɛ o de ye larabu sigi anw fɛ yan o de ye nansara se anw fɛ yan ko k'u bɛ diɲɛ ye cogo min kɔnɔ tun y'a ye k'u sigiyɔrɔ tun tɛ sɔrɔ yɔrɔ don o y'a sɔrɔ anw ka girin n'u ye k'o siga tɛ maa na dugukolo in sanfɛ ko n'i ma sɔn o ma 600 lajɛ dɔrɔn kan ko musa bɛ taa ni foroba wari ye don min na États-Unis filɛ hakɛ min kɔnɔ bi diɲɛ kɔnɔ manden dugu 16 tun b'o de kɔnɔ wa n'i sera ka taa ɲini ka arabu fɛ n'u sɔnna n'u y'a tilancɛ di sini Afrique de l'Ouest jamana 16 an bɛ fara ɲɔgɔn kan o wari tilancɛ nɔfɛ cɛ tɛ sɔn ka to mɔgɔ bolo ka bɔ Mauritanie fɔ Abidjan n ko ka bɔ Nigeria fɔ Cap Vert dɔ t'a to dɔ bolo i b'a dɔn ko kelen tɛ tɛ Kanku Musa ye ko arabu k'o tilancɛ di dɔrɔn karamɔgɔ o de f'i ka wahabiyaw ye k'u bɛ min kɛ kule la an ko daga falen don n'u ni pani ɲɛ kelen bɛ ka na k'u k'a to ten ko san 600 dɔrɔn anw ta nin taara ko o tilancɛ sɔrɔla Saudiya bolo bi Afiriki bɔra nɔgɔra parce que ni l'Ouest farala ɲɔgɔn kan an tɛ san 30 kɛ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan o y'an bɔlen a kɔnɔ pewu État kelen ka cɛ i t'o sɔrɔ i ka kuranɛ kɔnɔ dɛ ne ko i ma siribe n'i tun ka to 115 haya fɔlɔ sanfɛ an ka baro an tun bɛna f'i ɲɛna i bɔra mɔgɔ minnu yɛrɛ la i ye jɔn ye quoi kuranɛ tɛ se k'o ɲɛf'i ɲɛna e tɛ kuranɛ yɛrɛ dɔn ka d'a kan n'i bɛ fɛ ka kuranɛ dɔn n karamɔgɔ ka kɛ kuranɛ dɔnbaga ye e kan ka gɛrɛ minnu na e b'olu dɔn Mali in kɔnɔ
anw yɛrɛ b'olu dɔn mali kɔnɔ olu b'a dɔn k'a fɔ k'anw b'u dɔn mali kɔnɔ karamɔgɔ minnu y'a bila baara la an ɲɛ b'a la ko yan'a ka balimaya jaabɔ ani Maroc cɛ yan'a ka sinjiya jaabɔ ani Iran cɛ yan'a ka balimaya min ɲini ani arabu cɛ yan'a ka arabukan ɲini k'a b'o k'anw ka kunnasigikan ye yan'a ka arabukan ɲini k'a b'o kɛ kan kɔrɔtalen ye ko yan'a ka arabukan ɲini k'a b'o kɛ ala ka kan ye k'a ka min ɲini k'a dɔn fɔlɔ k'o y'a yɛrɛ ka kan ye awɔ a n'a muso tun bɛ min fɔ kɔni awɔ k'o de don k'an ko ko a muso ka bamanankan in ka di dɛ ko an ma deli ka sigi nin yɔrɔ in na k'i ko wasolon de don o kama an wulila ka taa wasolonko ɲɛɲini an tun t'a dɔn ko nin bɛɛ bɛna don kɛlɛ kɔnɔ karamɔgɔ awɔ anw y'a ɲɛɲini de ne taara k'a ɲɛɲini de ka n tɛgɛ da kisɛ kan i k'i bɛnnakaw ye minnu ye olu tun tɛ koyi diinɛmɔgɔw tun tɛ misiri kɔrɔ t'u fɛ o tuma karamɔgɔ an tɛ yen yɔrɔ bila an ka taa i yɛrɛ de y'i bɛnnakaw lebu yira diɲɛ na dɛ wa ko karamɔgɔ Sidibe ma ko ni maa ye hali lebu yira anw na kabi kunu a dɔwɛrɛ tɛ dɛ a ye muso di cɛkɔrɔba min ma a yɛrɛ da de y'a fɔ n ye ko a diinɛ t'a bolo ko hali muso n'ale de y'a tuubi awɔ ko a kafirilama tun don ne ko ni maa min sera ka muso ka somɔgɔw wele n ko kafiriw kɔni n ko mana fɛn o fɛn fɔ mɔgɔ ma n ko tɛ bali la n ko jan an k'an mabɔ nin cɛkɔrɔba in na an mabɔkun de tɛ fɛrɛ ɲɛla ɲɔgɔn ye o ye ko ji wa a dun ye min fɔ k'o filɛ ɲɛ kɔrɔ bi dɛ n ko a k'o filɛ ɲɛ kɔrɔ fɛn wɛrɛ dogon tɛ wahabiyaw kɔfɛ koyi an fa dogolen don awɔ wanji n bɛ ka min f'i ɲɛna n tɛ ka f'i ɲɛna n k'i ka da la dɛ nka o ye ne ka tiɲɛ ye an fa bɛ fɛn min nɔfɛ gidiya don koyi awɔ ani wahabiyaw u bɛ teriya la nka o la ɲini fɛn tɛ kelen ye ne la yeli la wahabiyaw bɛ min nɔfɛ ni kuluba fan fɛla kɔni tɛ jɔyɔrɔ giri dɔ don o m'a kɛ fɛn o fɛn fɛ an fa bɛ sɔn k'o d'u ma koyi a b'a fɔ k'u k'o bɛɛ ta o ka armée de to ale bolo minɛ wa a b'o kɔlɔsi maa wɛrɛ tɛna a kɔlɔsi dɛ ne de b'a kɔlɔsi i m'u ka bɛnkan ye wa o kama o jɛnna ka dundugu ma wari minɛ k'a dun kana siga rɔ dɛ avion min taara an fa fɛ o bololankolon ma taa wa wahabiyaw ka kira fana bololankolon t'a ko ra kana siga nin sira awɔ nbamuru kɔrɔtala in kɔni ale bololankolon t'a ko ra arabu kanu sera k'i cɛkɔrɔba mɔdɛntigi bi t'i jɔ minibaru Bamako place d'indépendance sanfɛ k'i bɛ kasi ɲɛji la o arabu kanu jumɛn b'e la karamɔgɔ Nji Kulubali n bɛ k'a f'i ye n ko n'a danaya don cɛkɔrɔba ma kale an kɔrɔkɛ wahabiyaw la kira a ma kasi arabu ko la diinɛ diyaɲɛ tɛ Mamadu a t'o dɔn yɛrɛ a ko min b'a dusukun kɔnɔ dɛ n ko a t'o dɔn yɛrɛ an fa bɛ yɛlɛ la wa Mamadu bɛ se ka ye dusukun kɔnɔ k'a to an fa ka kɔlɔn kɔnɔ cogo di fa de bɛna wuli la wa e bɛ mun dɔn e hakili k'i gɛrɛla an fa la k'a y'a bɛɛ ɲɛ f'i ye wa Mamadu bɛ ye ka e dusukun kɔnɔ Bamako k'a sɔrɔ girigara y'i sen bɔ avion kan o de y'a kɛ i sen bɔ a ka tangaranbere kan o de y'a kɛ avion sera ka wuli ka taa ni anw ka cɛkɔrɔba ye bɛɛ ɲɛna ɲɔrɔ ni girigara tun y'i sen bɔ tangaranbere kan avion tun tɛ wuli koyi n ko Sɛgɛnɛ Hamawula de y'i to avion kɔnɔ ka kuma girigara fɛ dusukun na u ma kuma da ni dako ye a ko girigara i sen bɔ tangaranbere in kan n bɛna taa ala ka yamaruya k'i mɛn a ko n bɛ tila ka na girigara ko ne sen tun filɛ n ka tangaranbere min kan ko Hamawula y'i to avion kɔnɔ k'i kanto ma a ko n ka sen de bɔ tangaranbere in kan ko ni ma n sen bɔ a kan ko avion in tɛna wuli ko ni avion ma wuli ko nansara ninnu tɛna n to yen ko an bɛ taa n bɛ t'u ka yamaruya k'i mɛn n bɛ segin ka na o ko a bɛ segin girigara ko a bɛ segin cɛkɔrɔba a tɛ fɔ ko cɛkɔrɔba ye nkalon tigɛ k'a filila girigara yɛrɛ dara Hamawula ma segin girigara n'a ɲɔgɔnna caman dara Hamawula ma segin ne m'a fɔ n ko a tɛ segin dɛ an fa ne m'a fɔ a tɛ segin dɛ ko ma segin ko kuma bɛ du kɔnɔ nka a kɔni ma segin fɔlɔ girigara tɔgɔ tununna kɛlɛ la Mali de taara k'o don i kama kɔrɔ o tɛ baasi ye kɛ nka wahabiyaw bila u k'an ka maakɔrɔw fana dɔgɔya o maloya tɛn'i sɔrɔ i yɛrɛ ko k'i b'i ka dɔfɔ dɔn n'i b'i ka dɔfɔ dɔn ne fana bɛ n ka dɔfɔ dɔn awɔ fo Turuba da kɔni fo Soni Alibɛri ka so nka an kan t'o ma dɛ i bɛ ka wahabiyaw bila ka fɛn minnu nɛni contre ni san dɛ i kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko maaw don awɔ u tɛmɛna dugukolo in kan i komi e fana filɛ bi Mali kiraya la cogo min na hali n'i y'a sɔrɔ e cira mandon minnu ma e tɛ kuma olu ka kan rɔ o tɛ baasi ye nka contre ni san fana tun ye maaw de ye u ye tu tigɛ ka dugu sigi ka fɛnjuguw gɛn k'u bɔnnaw de to dugukolo in sanfɛ Mɔribani Yaasa e b'a dɔn k'a fɔ ko maaw de tun don i bɛ Mɔribani Yaasa ko dɔn pɛrɛ o tulonkɛ kɛra an yɛrɛ bɛɛ ɲɛna ɲɔrɔ ye Mɔribani Yaasa Yusu Yaasa Mɔriba Yaasa
morba yasa kon iba don morba yasa ni amo maraka muso tumba don ko ni de ma soro morba yasa e ba fo ni mu ba fi ba manan ka lada o morba yasa kena ka muso do jote iba don pre e yere fono iba don ka fo ko joko min do iba don e ba don ko ne ba don ko iba karamo ko ifle ka wahabi abla be bo be mana kan fo morba ni yasa ma ba mako abi demiseni abi mana kan fo habe anga president koro alfa aba neni aba fo president ka kafri ni ete mali kono ni ya soro mali ti e ka buluka mali ni ya bla anka buluka e ba do demiseni mana ni fo jamana tigi kuturu ma ambi mineki da fora faso kono hera be kle hera be fo ko constitution ko tara de kamba ko roba koni ka bunya oye jaaku ya blendo anfe anka lada do anya soro anka so anya soro anka mo ko bala anya soro anka faso kono anya soro anka mirdi bolo ko mo ko roba akanka bunya jaaku ya do bongire malgré abe bunya e bi sigi ka loje demi sen fitini abe bo abe haydara neni akadi ema itlo bala ne ba do sen fe abe fo mali du ko ka e ba itlo ba bera abe bi ka loje iba to demiseni abi haydara neni haydara ka den fono fugarido haydara kono ceedo aye ceeya barake ngaka yedde minu so denunu fugarido mali ko tara sharia ko tara ne ka flan abi sigi faso kono abi lido ken aba bla erezo ka abe ne ka fa neni anye ka mali den eba me nabiti ka sombiti mine bela jeli nyana ika mini baru sanse bi foro tige abi ba ni fama ayene mine mbafo ayene ka faade neni afle video la abi kane ka fa neni aba ta to ko ma aba neni ne yereni ale flando net na yene neni abi be me na yene ka fa neni e mali kono be ba do ni ka fa neni na kono ima koke ipi wile dore la danga dinko okuma ne ka fa mana ta mo ba fo ne danga dindo ne ka fa to neni ne sigilendo ka loje ka foko sharia ya don to sharia ya bota sharia kono abi mo yere bla idi foro do tige ka so fo ima boara haydara ka dinu fugarudo suno e wahabiya dem ken bla abi mulo bale kuma so haydara ma be bahi e de ko bla kan ke amado nga ambe mesima ika dem seni ima kuma ase iyaye dem seni abora ay ko ke ay farafin be maluya aya yesita porno tourné ka addo qur'ane kono porno e makuma ima fo abi daga ima fo ka demiseni mine ka do kasola ima fo ka demiseni mine ka tana ye ka kankar daye abi ka dine sabot ima fo demiseni ma ayeni minke aye dine kuma suli ankara mo na nyan sigi ke alloje ka fo ko e koni e kira e kaci amma kira nyuma amma ci amma de kasaka anka kirani abi jamana bi nyagami jamana bi fereke ale kitimo ale kono anyebe fen fena aka soro suno jamana kono ati fereke ka temeni ka e yere nyebala wa biya demiseni o karanjaabi ka mode karanjaabi segin ha mawla iba kalama o laaji sagumar taali aka jatigi ke tuba aka mode afona abi borasi sa kara wahabi abi mana kan jama fora mogoma eba bedo ika muga damudo aka demse awole ika dendo afa yana halna kara wahabi aka moke karanjaabi ika muga damudo awo jonya aleke muga damu eba do awo haydara do banamba mula idris alika yake muga damu o mugala idrisa ika faaka kala mogo do nga komi ika faa fono a jugerane aka faayi ale kono ay chama nyagami ako ane mula idrisa ya complot la iko al e fono ni ibe katinge complot la ko avion a yere la itara do kati bolo da ibe ka kamana neko neka benge ma ibe ka ni yene kuma sementi ya mali den abe plaka yele ka de na ti yoro so malla de kana to anga faabi nega ki bla galonti la ko avion a yere la ale tara do ka bolo da ikamana kiete kada munka e karamo ko anye wuro mine anye demisendo gele kan sigi ambi sigi gele kan bulon dala cekoroba abey bulon folo kono cekoroba abey fo bulon wulo flan kono fo sonya kono cekoroba be la jele ambi ta wuro di uka wuro ni uka si ase rola
e fono aɓe foli mine iba si fo sanfe mogo bee la jelema awo an bi ka kangarda an ga fayi an sigilen ɓe an ga faa ka bulon kono an bi kangarda an ga fayi ayiwa mogo koni bee b'a ye k'a fɔ kuma min do a fɔra bonya kono a fɔra karama kono a fɔra den ni faya kono bonya kono de ne ma an ka faa dɔgɔya mais ne kɔni bi ka tiɲɛ de fɔ an ka faama maliyɛn a bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ni kuma ni min bɛ ka fɔ ko tiɲɛ don an ka fa a ka mɔkɛ ana y'a ka muso a bɔra bara wuli maa si tɛ se k'a sɔsɔ an ka fa a bi a ka sinsin belebeleba a ka fa do sɛkini hamawulu la a wolola kanba a filɛ bara wuli ka kɛrɛfɛ an ka fa a tɛ nin si fɔ sinon siraju bɛ siraju an bɛɛ tun bɛ taa siraju ni jura ko sɛkini hamawula sɔrɔla yan an ka fa ma taa hali misiri ɲuman jɔ dugu nin kɔnɔ k'a fɔ ko ale ka fa wolola yan an ka fa a tɛ faso nin fɛ a tɛ faso nin ka kan fɛ a tɛ faso nin ka den fɛ ale kɔni a bɛ faso nin ka hɛrɛ dɔrɔn de fɛ k'a k'a pɔsi kɔnɔ nafolo mugu ale ka ala a b'a dɔn kosɛbɛ ka d'a kan ale bɛ kɔdi nin dɔn alifu laami ara an ka fa bɛ kɔdi nin dɔn a b'a dɔn k'a fɔ ko gɛrɛki ka ala tɔgɔ dɔn ni Allah bana ka ɲɛfɔ wahabiya ma ima wahabiya ya abi wajuli ke malla b'a fɔ ko alifu laami ara ko ala yɛrɛ dɔrɔn de b'a dɔn ko fɔcogo caman fɔra a la ko a tiɲɛ yɛrɛ ko ala de b'a dɔn k'i t'i ku n'a kala ta ka bɔ wa lagatɔ e ma kala ni kalanbaga ma ɲɔgɔn ye alifu laami ara an ka fa b'a dɔn t'a fɛ a b'a kɔ de f'i ɲɛna gɛrɛki ka ala tɔgɔ dɔn awɔ alifu gɛrɛfu ka ala tɔgɔ dɔn amina min b'a kɔnɔ alhamdulilayi amina do o amina ni fana kuran tɛ se ka bɔ yɔrɔ fɔ mufti a y'a fɔ maliyɛn bɛɛ ma ne tɛ dɛ mufti a y'a fɔ amina ni kuran tɛ se ka bɔ yɔrɔ fɔ ma o ara min b'a sanfɛ o ye hamo ni ara do awɔ farafin ka bɛɛ kɛ e bɛ ka minnu ka dɔgɔya ko dɔnna ba ninnu minnu ye sɛbɛnni dilan minnu ye ko caman dilan ka taa k'u nɔjɛ de to u ma u kun sigi jɛ to mɔgɔ si bolo u y'u nɔjɛ de to ka kuma tiɲɛ tigiya firawuna ninnu i bɛ ka firawuna ninnu fɔ i ka ala a ye kira fila ci cɛ kelen de ma n'a ti cɛ nin tɔgɔ dɔn kira fila a y'a ci a ye musa ci ko musa ko ne ka da a ma ɲi ne tɛ kuma ka ɲa i bɛ n ka dɔgɔnin kɛ maa dɔn nabi dɔ wali ju don ne ka kɛrɛfɛ nka musa a ka tɔgɔ yeri ka kuranɛ kɔnɔ siɲɛ caman nka musa a cira cɛ min ma i tɛ cɛ nin tɔgɔ dɔn i taara cɛ kɔni ka sigiyɔrɔ de tɔgɔ fɔ cɛ ka du de tɔgɔ fɔ nka i ma cɛ yɛrɛ tɔgɔ dɔn ayiwa ne kɔni a moji wahabiya denmisɛnnin i b'a fɔ a ma n'a tɛ alifu laami ara dɔn k'a kana i fɛ i b'a fɔ a ɲɛna wahabiya denmisɛnnin a ye kuma dɔ fɔ kuranɛ fana kɔnɔ tiɲɛ do dɛ cɛ dɔ ka tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ an ka bɛnbakɛ dɔ a tɔgɔ lukuman wahabiya denmisɛnnin a ko cɛ ni a ma kɛ kira ye a ma kɛ nabi ɲuman ye a ma kɛ waliji ye a ma kɛ kutubuli jamani ye a ye tɔɲɔ fɔ nka a ko a kɛra ala ka mɔgɔ ɲuman de ne ko a ye nkalon tigɛ ka d'a kan lukumani mɔgɔninfin don a sɔrɔla Ethiopie ka kɔrɔbaya Ethiopie ka sa Ethiopie k'a ka mɔgɔya kɛ ka kalanbulon belebele jɔ ka su la ka fa baara kosɛbɛ gɛrɛki nana o nana a ka kalanbulon na gɛrɛki de y'a ta ka taa n'a ye a ka dɔɔni nɔfɛ ka taa kalabanci ko caman dilan komi gɛrɛki kalabanci don ala caman b'a bolo a b'a fɔ sanji ka ala a b'a fɔ tasuma ka ala a b'a fɔ wari ka ala a b'a fɔ donc sisan aw taara tɔgɔ ni yɛlɛma k'a kɛ k'u ka wari ka ala dɔn gɛrɛki kuma ni a taara gindora a kɛra formation neri kɔnɔ fo a taara se arabu ko k'u ka ala y'a fɔ ko nka ko a ma kɔrɔ fɔ mɔgɔ ma a ma kɔrɔ fɔ mɔgɔ ma ale ta tɛ gɛrɛki karamɔgɔ ji an ko a ma a bɛ fɛn de kɔrɔ fɔ a bɛ fɛn min dɔn alifu laami ara ala tɛ se k'a kɔrɔ fɔ ara min b'a sanfɛ k'u y'a sɔrɔ kalanbulon min kɔnɔ o ara ni lukumani ka kalanbulon kɔnɔ ko lukumani ni a y'a ka den kɛ laadi k'a laadi dɔw ko fɔ a sara o lukumani a ko ara a y'a sɔrɔ a ka bɛnbakɛ la a mɔni ara masa dogolen don ayiwa min a bɛ dan kɛnɛmaya tile don gɛrɛki a y'a dilan
aya ke ko ala ka denge kilendo tile ko fe annana ne fono ko yoro do mo ko fono ko ala e den soro alefe ala e den soro den do soro la bama fama yala ngo ay o te basi anta mana antara anya ye ka ko bagdadi ni be damene naka bo bagdadi aw babla jahannama bele asobi joli abe bagdadi anko abita bagdadi abita nyin o kama arabu ye war chama mbo be saka bagdadi ke republique islamique amasi chrétien ko atabla yahudiya ko atabla nansara ko atabla ande ya nambara dilana yande namurunu ko alijine tumbiyade namurunu ye ibrahima kulo yande namurunu ye ibrahima bla jahannama kono yande ibrahima namurunu ko tendo amake ayere ka siyaye amake namurunu ye ko kama ko namurunu kana dambe ibrahima kana dambe kata masima anko nimbe ko ni adla nanga sigle hena ninte ko bay aya beta sisan ko ni abe farawona dogoya abe kontroni sanen dogoya ka dugu kuloka abe morbani yasa dogoya abe bela jelen dogoya e wahabiya bla abe molo balik ma fo aba fo an cekoro babe barala sambi duru ani nani ambe ka wari nyini ka son tubabu ka jonya maka wari nyini ka seka hine fasola ka son arabu ka jonya maka wari nyini tunga fe ka seka hine fasola ka son angolo fi nyowon ka jonya maka wari nyini tunga fe ka seka hine fasola ka hine bale maula ambe wari min bla kata wari ni abe ka mina munu bi bo ko fe kana mina nunu donto duanye be mbi daka o de bita wakande kono e ka son wari abe bo o de la journaliste ORTM aka sara wali abe bo o de la o arajo malika sara baraka la wari abe bo o de la sanu min bi bo jamana abe fen fe soro abe de bita fara nyonga do ma bo do la wadlo izini fono aba sara abe taxi sara abe be fara nyonga yorokli o teri chambre du passage iba yorodo bamako idenke ba yorodo iden be ba yorodo abbe bi taxi ni sara obitabla wogande min kono wogande ikamalo boro wari a chama mi bo wogande kono o kana yine wabiya demisene abe kule la malila abe ka foko akanka sara afono be wari ndode nofe ko ba do ebi do so o de ya molo bali kuma do no da ku kanka sara fu tara anga koroke nege afono ba toka kuma ni fu hala ati malo ya ba foto ku kanga sara abi jonka barala na be sara abi jonka barala ne akona be ala ka barala aya sigi kaka ala kona kaka sara da ma ka sembo anga fasu koranga anga fasu abana ala mago tanga fasola aba kalama arabuka ala amago foi tanga fasola aya irana doni kono kanga anga fasoci ambita keka arabuka fasojo atisika kego ya ba ko halibi ko dine kodo ko arabu ya do sanwo sa amba bo miliyari bi woro ni duru ambita de arabu de warka abita jana ya Thailand abita mulo bali yake anya ayi ne tara Thailand siye wolon flan yayi enfin iti wuli ka jinye yala iti ka denu num bloka wuli ka jinye yala ibolo jinye be chugo mena jinye tete ko le blo koy enfin jinye ate samina watana kono blide enfin jinye te samina watana kono wa malitina to samina watana kono enfin iti wuli vi joba enfin ite ma wa bi ofe ubede ka barala itafu yeku ka sabali anya fu yengante kololo kala na fu yeku ka sabali de ute cɛ ka baara la muso ko Mali kɔnɔ u tɛ muso ka baara la u tɛ kira ka baara la u tɛ kuranɛ ka baara la an fa i kana sigara u tɛ ala dɔn u t'a ɲini k'a dɔn u bɛ de ka baara la egla ko kɔrɔnfɛ serifu ninnu b'i to yan olu mago b'a bɛɛ de la k'a fɔ k'i n'u bɛ jɛ ka juru da Mali na o ka ba i ye u y'a dɔn k'i siranna kaban karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ se ka ɲɛnabɔ sira bila u ni armée cɛ i ka tulonkɛ dabila i balimaw tɛ dɛ ngi balimaw tɛ u ko Maroko k'i tɛ serifu de ye k'olu b'i fa dɔn u y'o de fɔ Maroko ye e b'a dɔn k'anw b'a dɔn anw b'a dɔn k'e b'a dɔn k'anw b'a dɔn o kɛlɛ de b'a ni ɲɔgɔn cɛ Maroko e b'i sigiyɔrɔ dɔn i b'olu sigiyɔrɔ dɔn karamɔgɔ wa wahabiyaw mago bɛ min na o ka teli ni nin bɛɛ lajɛlen ye n ko arabu wari de b'olu kɔnɔ n ko Alasani ka Ouattara ka wari de b'olu kɔnɔ n ko nansaraw ka wari de b'olu kɔnɔ anw b'an ka kɛlɛfɛn dɔ ko ne fa nansara ni arabu tɛ wa nansara bɛ malo an ma de o tɛ siran ɲɛ
foyi maloya tɛ arabu la a ka diinɛ nɔfɛ n'i ye arabuya kanu foyi maloya tɛ k'i la arabu diinɛ nɔfɛ fa an b'olu jogo dɔn an b'u kɛlɛ cogo dɔn a f'u ye k'u ka sabali kɔ an b'u dɔn nka i k'a f'u ye k'u ka sabali kɔ an b'u dɔn n'an sera an bɛ jɔya k'a fɔ an bɛ fili ka jɔya ko maa kelen ko danba kelen seba kelen faama kelen sira kelen jo kelen sara kelen ko yan fɛn jugu ni yan fɛn ɲuman yan ko jugu ni yan ko ɲuman k'u bɛɛ k'an mago to ko lemuru tigɛlen bɛ min k'an bolo ko n'i ye den o den ɲɛnamaya kɔnɔ olu bɛ fa dɔw ni ba dɔw de nɔ na siga tɛ min na anw b'an bɛnbaw nɔ na minnu ye ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to ka kodɔn k'u tile ka baara k'u ɲɛ ko dɔn maaya kɔnɔ k'a kɛ k'u tiɲɛ ko dɔn k'o latɔn ka laïcité bɛra laïcité kɔrɔba dilan ka taa k'a to an bolo a tɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ a tɛ sɔrɔ bibili kɔnɔ sinankunya ni mɔmusoya mɔkɛya filanya ni tanama ɲɔgɔnya toloma ɲɔgɔnya ni mɔgɔniya awɔ filanya ka kariko dilan ka taa k'o to an bolo ka tila ka a yir'an ko an ma bɔ gansan na ka kira ci an ma min ka bon ni kiraw bɛɛ lajɛlen ye ka d'a kan a ye min kɛ kira m'a kɛ dugukolo sanfɛ Kante Solomani Woroba Jariso mɔden Sumanguru Kante mɔden ko an k'a ma ko an n'a ɲɛ ko an b'a kɔ ko a ye min kɛ ko kira m'a kɛ wahabiyaw ko a kana ni kira suma ɲɔgɔn ma kira ka duwawu tɛ minɛ ale ma dugumasa kɛlɛ don ale ka girin ni kiraw ye n'a bɛ kira kelen min dɔn min ye sɛbɛnni kelen dilan dugukolo sanfɛ a ye bɔ k'o de fɔ an ɲɛna i y'u ka mɛlɛkɛ kama wa a y'o cɛ a ka taa k'a ka bɔ a dingɛ kɔnɔ isuw feerela diramu min na fɔ a ko diramu dilan waati ni isuw tile bɔ ɲɔgɔn na k'o fɔ a ɲɛna ɲininkaliw b'an ɲɛ n'a bɔra ni sira o sira ye n k'a fɔra ko isuw feerela diramu min na diramu dilanna diɲɛ kɔnɔ ka ba dati min na ani isuw ko dati a bɛn'o suma ɲɔgɔn ma a b'a dɔn k'a ka ala fili la a tɛ se ka kɛ ala fili isuw ka kɔrɔ ni diramu ye sanba yirika n karamɔgɔ a kɛra malo ye aw ka ala tun t'a dɔn ko bi bɛ se ko haya ba in bɛ jigin kɔ fɔlɔ in kɔni 115 haya fɔlɔ internet n'a ko a tɛ fara anw na n'a ko a t'anw to yen n'a ko a tɛ tɛmɛ anw na karamɔgɔ a tɛ fɛ ka min mɛn a b'a mɛn faso in kɔnɔ aw ka diinɛ tɛ o ye kɔlɔlɔ de ye anw tɛ kɔlɔlɔ kɛlɛ la anw bɛ kun de nɔfɛ kozi wuyangilikɛla wuyangilenw don révolutionnaire révoltelenw don karamɔgɔ cɛ t'a k'anw ye muso t'a k'anw ye anw dalen b'a la k'an yɛrɛ de y'a kɛbaga ye wa an b'a kɛ a ka kuma sera wolofin de b'a ye bɔ an ka taa